segere aranda fu bugula tu bulo nu ya do ka bila nu yere de o de ya to ankura retarla wallahi amu haga to ni jama fe al-islam ya kan ko fe al-islam Islamia bila ba fe mina afla keleka aya wala ala kira kodi wallahi ne ala kira ba kira sababu ya amu alijine sorolina ala kira bangeli kana ka ke here awma wallahi ne ala kira muhammadu kira here awma sole do na lahara do ala kira bangeli kana ka ke misoja awma kodugo ne ala kira muhammadu kira awma dunia kono boye kira bangeli kana ka ke awma misoja kodugo afle kele minga kele fate ay ne togo en kele sigi fate ay amme jamana min goro mali no al-islamiyya nala mali goro sampa kele ne ko ka sama se jamana dawla wallahi ebi jamana do mali sure so bela a jamana kono ka ta mila mil sala no kana a jamana shipe ka tuye kalanso kira yɛrɛ ne bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ n'i ma tɛmɛ Mali fɛ a jamana shipe de seli a ka kan jɔlen kɔfɛ fo Mali ni seliba sera u b'a lajɛ ko Mali selila wa walahi ni sunkalo jɔra u b'a fɔ yala Mali sula wa ma mɛ fɔlɔ Mali ka bonya kɔrɔ Senegali b'o la Burkina b'o la Côte d'Ivoire b'o la walahi o dɔnni min filɛ n'a bɛ suma ni Mali ye Mali kɔnɔ yan siya fila de nana ni dɔnni ye k'a walankata o siya fila ye siya jumɛnw ye o ye fila ani dɔgɔnɔ walahi o ye fila ani dɔgɔnɔ n'i y'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ tariku b'a la a dɔnnen don o siya fila de nana ni diinɛ ye Mali kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko moriya ka moriya kɛ ka mago bɛ ɲɛ a la ka walejuya don da la o siya fila in fana nana n'a ye fila ani dɔgɔnɔ walahi a y'a janto kuma in na kojugu o tuma n'i y'a lajɛ a siya fila in ka kokɔrɔ ka bon ni siya bɛɛ fara ye arabu dɔnni sira kan o siya fila in n'u ye ɲɔgɔn bolo minɛ jamana in bɛ diya ka tɛmɛ Magan kan bari Magan diya o ye alakira Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o ye ɲalimi ye Magan dugukolo kan o ye Magan diya ye n'o tɛ ni i taara hiji la hijidenw bɛ yan n'i bɔra haramu kɔnɔ i bɛ boli i ka hoteli nɔfɛ kilimu kama ala ni tile kalaya ni funteni bolo anw fɛ yan i jɔlen fiɲɛ b'i fifa cogo min na o tɛ sɔrɔ Magan o b'a yira k'a fɔ Mali fana nɛɛmɛ dɔ bɛ yan ala ye min di anw ma filadenw dɔgɔnɔdenw k'a ɲini k'a fɔ aw ye aw ye fa kelen ba kelen aw bɔra fa la bi wa aw bɔra ba la cɛ min bɛ wele kɔrɔ fɛ n'a tun bɛ fɔ ko Seku Sala hali nin yɔrɔ in na Seku Sala fila don wali dɔgɔnɔ don maa dɔw t'a diferansi dɔn bari a nana dɔgɔnɔw y'a minɛ filaw la filaw kɛra u bɛɛ ɲini k'a minɛ dɔgɔnɔw la Seku Sala yɛrɛ tigi ye jɔn ye o ma se ka dɔn tugun yɛrɛ Seku Sala kun bi dɔgɔnɔ jamana kan n'a bɛ taa dugu min na a bɛ taa jiriba dɔ filɛ a bɛ taa ka so siri jiri in kɔrɔ k'a ka kɔgɔdonna bɔ k'a da a tɛ don maa ka dugukolo jatigɛra la dɛ u bɛ siraw ci ka bɔ kogo bɛɛ la ka n'o yɔrɔ la dɔrɔn ɲini na n'a bɔra yen kaban o kɛra dugu ye Seku Sala y'o kɛ yɔrɔ in na o tuma na dɔgɔnɔw fɛn min hinɛ bɛ ne la bi k'a fɔ ko tasuma bi ye ɲɔjiginɛ dɔ la dɔgɔnɔdugu dɔ la k'a fɔ k'o bɛ filaw kɔ k'a fɔ tasuma bi ye filadugu dɔ la wali bagan dɔ fagalen k'o bɛ dɔgɔnɔw kɔ o ye hinɛ kɛ ko ye aw de kan ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka tɛmɛ siya bɛɛ kan an b'o de f'a ye dɔgɔnɔ min sera ka nin kɛ yan bi a y'a miiri ka
k'a fɔ ne bɛ nin kɛ wa ni fulaw b'a kɛ ne bɛ nin kɛ ne ni bamananw bɛ jɛ k'a kɛ ale min sera k'o kɛ o b'a yira k'a fɔ de a ma fili a siya ma an b'a ɲini Ala fɛ Mali Ala k'a suma futinɛ Ala k'a faga maa min ye tɔɔrɔ sɔrɔ futinɛ na Mali kɔnɔ Ala ka futinɛ ban o ye Seko Amadu ka laɲini ye o kɔfɛ an karamɔgɔ kojugu an b'a fo ne bɛ san caman mɔ ka maa kɛ k'a fɔ karamɔgɔ k'a fɔ ne ma hɔn n k'a minɛ k'a bila n fara ale de don a ma deli ka t'i jɔ ne la n ka da la f'a ka taa fɔ ko 1000 na ne ko ni yɛrɛ nin karamɔgɔ kɛ in bɛna ne sɔn wari la de koyi fɛn dɔ b'a la a ko de n ye fɛn dɔ y'i la n ye fɛn dɔ y'i la in t'i maa bɔ maaya la adamaden bɛɛ n'a ka martaba hakɛ o tuma karamɔgɔkɛ in maa ma jiginnen don a y'a ka kalanden n'o ye Togo ye a ye Togo bolo minɛ ka taa di ma a ko min ni ne kalifa i ma o ne jamu ye Sidibe e jamu don ko Kojugu ne don ko Togo o ye maa ye nin ye Alama de ye ni min sɔnna ka tuba kɔ nin ye Alama de ye o tuma na n ye Togo kɛ awa Mɔgadamu Mɔgadamu min don Mɔgadamu gansan tɛ Mɔgadamu bɛ yen Mɔgadimu bɛ yen Kalifa bɛ yen mais Mɔgadamu don o ye tɔrika tijaniya la maa cɛsirilenba de ye alisilamɛw n'an sera yan an k'an ka da don a la u ye mawuludu bonya min di yan mawuludu ye ne de ta ye bi an bɛ yɔrɔ min na ne de ta don n'a ma kɛ ne bɛ degun de bari Kati mara kɔnɔ ne de nana n sigira yan bi mais ne ye addinɛ ɲɛmaa ye mawuludu bɛ kɛ dugu o dugu Kati mara kɔnɔ n'i tɛmɛna tɛmɛsira fɛ n'a kɛra a Sheikh Sharif Usmani Madani Haidara a kan ka maa min ɲini ka kɔndara ne la ne de don Ala k'an kisi ni balaw bɔra a kɔnɔ a kuma bi kɛ olu telefɔni ta ka ne wele a fɔra Kati mara kɔnɔ ko nin kɛra dɛ n bɛ se k'a f'u ye a ne tun t'a kalama n'a kɛra misiri ko la k'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ politiki ko ni bolominɛ ko la maa fɔlɔ min bɛ wele k'a ɲininka Kati mara la ne de don nka n bɛ dugu min na yan n m'a dɔn n'u b'a kalama Ala kana a dɔn n'o la bari a dɔn n'o tɛ kolo ye ni alimami dɔ minɛ ka datugu misiri ko la maa min b'i wele k'a fɔ bɔn i ka alimami dɔ minɛ na min bɛ taa labɔ fɔ jamana ya ma diya i ye a bɛna fɔ tiɲɛ kan Ala ta kan Seko Amadu de don anw ka diinɛmaw f'u ka bonya de o ye wajibi de ye f'u ka bonya de donc Seko Amadu mawuludu kaburuya zura maa ka fisa maa ye maa bako ani wurudili maa minnu den na ni o ye alimami malikiya sira kan anw b'olu de la pasa ani sirifu maa min ko sirifu ye kira somaw ye anw b'olu de la pasa Seko Amadu ye président de ye Kati mara bɛɛ o tuma ɲɛmaaba ye a Sheikh Sharif Usmani Madani Haidara ye an yɛrɛ sen bɛ kɛlɛ la ni Ala jɛna n'a ye sini an bɛ jigin Sikaso an taara Segu kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye invité Sikaso fana an bɛ jigin an bɛ Sikaso ta kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala ka jɛ ye alisilamɛw an bɛ nin kɛlɛ min kan alijinɛ bi sɔrɔ ni fɛn minnu ye nin de don Alakiraba Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ni maa min ye mawuludu kɛ i ale la dege mawuludu kɛli k'a fɔ yala a bi dawa a ti dawa kana ɲininkali k'o la bilen dɛ mawuludu yɛrɛ ye dagalen de o ye dagalen ye silamɛya i bɛ silamɛya yɔrɔ tɔw fara o de kan e bɛ min bɔ kule la ko Alakira Muhammadu n'a bangeli ma kɛ ka hɛrɛ ye kun bɛ ka alabato la i ye maa min fɔliya ka ban i ka alabato kun bɛ yan a bangeli kuma tɛ se ka fɔ yala e ka alabato kun bɛ yen bilen Muhammadu de y'an se Ala ma wa ale de b'a an ɲininkali ɲɛnabɔ alikiyama don wa ale de b'an so nɛni don n'o bangera n'o ma k'i ma hɛrɛ ye ne t'a dɔn i bɛna min kɛ alisilamɛw ne nisɔndiyara kosɛbɛ an bɛ baara in na tile kalayara mɔgɔw mɛnna sigili la yan kuma in t'i janya
mais ne bɛ min ɲini alisilamɛw ma kuranɛ haya kelen pe a ko atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqa silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na juru samanta ko tɛ juru samanta ko tɛ a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na ko aw ye komi fa kelen ba kelen silamɛ dɔw ka lemu ka ya ka kɛ dɔ kɛ cogo di mais silamɛya tiɲɛna an bolo de ye an ne tun bɛ fɔ fufuw ɲɛna n'o tɛ a y'an kɛ yɛrɛ karamɔgɔ n'a fɔra ko a ye sira ala ɲɛ anw fɔlɔ de kan ka siran n'a fɔra karamɔgɔ a y'a di ala ma anw fɔlɔ de kan ka karamɔgɔ n'a fɔ a ye ala yira mɔgɔw la anw de bɛ ala si yɔrɔ dɔn a y'a yira fufuw la mais karamɔgɔw kɔ donna ɲɔgɔn ma n y'a sɔrɔ o de kama fale duuru a donni mɛ marchandise la don dɔ a nana tɛmɛ ala ka maa ɲuman dɔ la Ibilisa bɛ fale duuru in nɔfɛ a ko Ibilisa i bɛ taa mɔni ninnu feere min a ko ne t'o feere ala kɛra mandenw ma o k'u b'a san wa e yɛrɛ k'u b'a san a ko fale in fɔlɔ donni bɛ mun na dun a ko fale fɔlɔ in donni bɛ min na a ko a donni bɛ maa caman k'i bɛ t'o feere dɔw ma a ko dɔw bɛ bɔ ka biri ala kɛra mandenw na ko olu ye silamɛw ye seliba mana sa a bɛɛ bɛ daya sa a ko o de ye faamabaw ni setigiw n bɛ taa feere olu ma a k'u b'a san u ka baara jɔli ka ca la ka tɛmɛ lafiya sigi kɔnɔ fɔlɔ o fɔlɔ ye kunkoli kɛ ɲininkali bɛ ye alikiyama don i kɛra député ye i kɛra maire ye i kɛra ministre ye i kɛra jamana yɛrɛ ɲɛmaa ye maa o maa ye kunkoli kɛ i tɛ siratu tigɛ siratu in bɔ haramu ye f'i ka ɲininka a la i ka mara kelen kelen bɛɛ la i ka jamana kɔnɔ o de kama ala kɛra kiiri tigɛ don na nabi ɲuman bɛɛ bɛ lafiya k'a labila ka taa alijinɛ kɔnɔ k'a tɔ to ala ni masa Solomana de bi to ɲɔgɔn fɛ k'a sabu kɛ a ye mara min kɛ dugukolo sanfɛ mais aw min ɲɔgɔn mɔgɔ mara nɔfɛ aw min ɲɔgɔn mɔgɔ cɛw nɔfɛ jɔn ye ɲɛmaa ye don karisa don e ala man kan a ma se k'a dɔn ka karisa ma ala kira ba kalila n'a ka diinɛmaa min y'a bolo bɔ ɲɛmaaya nɔfɛ f'a y'a kɛ haramu ye ma a kana d'a kɔnɔ a ka diinɛmaa min n'a ko k'a teri ye faamaw ye ka yaala a b'a ka kungo bɛɛ ta ka taa faama biro la f'a ka ɲɛmaaya kɛra haramu ye a ma Allahu akbar ni ko an ko sa anw teri ye faamaw ye koyi a ye komi y'a yira mɔgɔw la de ko nson filɛ an bɛ malo de an ye zaburu lajɛ zaburu ko tilayɔrɔ saba i ka kungo faama kɛ i ka kungo alisilamɛ bɔlen k'e bɛ ala kira fɛ e bɛ ala kira mandenw fɛ ko i kungo n'i y'a ta ka taa faama biro kɔnɔ k'a ka ɲɛnabɔ ye ko i ka silamɛya kira tilayɔrɔ saba ye ko fila min de b'i la kelen b'i bolo. Allahu akbar. Ashabo. Bari e kana se ka kuma dɛ. Ne b'a fɛ ka kuma jeli hɛrɛ. Wallahi. Alisilamɛw. O tuma na fɔlɔ o don nana fɛn min na ko maa tunu don k'a taara o feere masakɛw ma. A ko fali filɛlen ye don. A ko o don nin bɛ fɛn min na wa ko yɛrɛ bonya. K'i bɛ t'o feere jɔn ma ko masakɛ kankɔrɔsigi. Tiɲɛ don. Masakɛ kankɔrɔsigi ka tɔnɔ fanga ka bon masakɛ yɛrɛ kan. Ɲininkali b'a bɛɛ alikiyama don. Siga t'a la. A ko fali sabanan in dun. A ko n bɛ k'o feere awa. A ko o fan bɛ fɛn min na o ye janfa ni namara ye. A ko n bɛ k'o feere wali nafolo baarabaw ma. Alahu akibaru. A ko olu b'o san a ko commerce tɛ dɛ. Ayiwa. I den bɛ jɛ bitigi kelen la a feerela k'i sɔrɔ yen. Nka n'i y'a mɛn don o don a ye bitigi ka taga taara ci la si la a ye dugukolo dɔ san e yɛrɛ yɛrɛ ma. A y'a san wari min. E ka bitigi ma don. A ko n bɛ taa a joli in feere o ma. Ayiwa. A ko o tuma na fali naani ne ye dun. A ko o joli in falen bɛ haasidiya la. Ayiwa. A bɛ t'o feere moriw de ma karamɔgɔ. Ayiwa. A ka fɔ ko karamɔgɔ kɛ kelen sera ka madarasa dɔ jubɔ yɔrɔ in na sisan. U bɛ sefiya da i tɛliw d'i kan.
Morishu yeli kata la ibu yele misana ndana mlengide. Muru yele yele. Una na mlengide ndaka ko bale. Afle. Maybe awa arma demba mtuturu ni. No. Ni ya do mo ma mtuturu bi ade ro. No. Ko mo yi ngali kulete isi yona. Ata ko ye fora de ko. Ni do mo ma mtuturu ni. No. Kana tala tu fele. Ame munu me bisirikela tala olu de ni ngaka. Ko wele kere sa bi sen voila. Ina sen voila ni emi wa. Wallahi. Salamia be. Atay. Salamia be. Atay. Misiri kera awanyo ngoro fayore. Akara. Misiri kera nyugo takapiyore. Akara. Ikana dakalaro kifa. Misiri be biyi kuna kaina dogo tigre dibulu. Wallahi. Abi famu. Na. Kamu bote kire afakwa ni misa yere koro. Tobe ka bare unne sebende bare do pasari dori dai kamu. Okay. Wani ala ibosa de. Wallahi. Aya jandu ina. Ya Allah. Anga na bote kira kasra ala fawai. Anga kira ka ti ala ma. Na ya ti kujumbe tubango. Na usala kujumbe tubango ala Israel. Wallahi. Wama yatusha Allah ila ulama. Bali bai. Munga nasra ala ya awdu. Wallahi. Utuna bali ba ka here. Na bi de here bali ba da bulu. Umanjane. Kamo ayati ka wala. Otwana kanye foye. Akwa fali kura dunamura. Akwa kuni ni mega be dibula. Baby ko fere toma. Akwa ko fere amala ko. Aya. Ikanda ko here sorole kana faye. Ole tmafe ka do faye ka. Ali inda faye ka fana pasara kanya. Wallahi. Sidibe. Ama foye te bashi. Ne anya me bure nya ngere kele ya be nge fuilo mai dala ya di kelo no kerasa no amala ke mi sergi me damra fa do bi faale ka abi sergi me damra bi ni do bolo la na ko Allah akbar we ala bale ku ala te bi ne abi bi fa ki do ko ko ni je mi so la ngere ne baye bi sergi bolo la ko ala kala ti to ngoro la fani ya so ne na man za jurusha fani ya so de no ma ala ka ba ala ka re ka pa wali da ba mo ni he ka fa abi bido Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bele so ala ka sura musulmani do kero ni bana ala ka ba ka sura iya ala jamfa wallahi me ala ka ba Muhammadu ko musulmani ne sharia na me nauti se ka tle I have what I no to say that I only can do it. I put a no to say that I was not a Haramu and Mosema, Mohammed Musoda Puno, Wallahi. Mohammed Musoda shoot Rakala, Kajimus, Wallahi. Musomi, Musodomo, Wakre, Kakmesa Kuka, Didoma, Seratu Haramula, Wallahi. Yero Chiba Pula, Chibi. I am my war for. I am my war. I call you, there is no in Asra. My war. I'm all for Mania Puno Riba, Mamma Bola Ibana Fula. Subhanallah, Omaso, I am there. Ami kono sugula churi aya nafam zero jarabu dengele lori dengeli aya jarabu densa lori dengeli subhanallah katika daga katika problemi yana suklama ka situru ka nyagami ka nyebe bege kata sere ite do pasa na masugula wallahi ashebu kagamu peshire omanya kagangala keri kakalo nangobo omanya kangawo bolo keshi ko faraka ko fere salame no do wallahi ko to ni bena be fa bigamu ni e to sho ala ibada ne ko gamu wallahi sira bulu mo be fere na klande ko na bulu klande sira bulu wallahi sirbe premier ko tete des hommes fere Europe ko premier
pesa likelo ngie kunna de yele meka basiklo kwa kumudi pesa subhanikelo padu ye fly joke ni na wale aya na ba sefe abe joke ni ke kasa mele awa na ba sefe na mali ni ngapro wala be ka suma me na ba fere ni ngado ho ke kasa Allahu akbar ashabu o kishi be atel al-islam otuma annala kana deme mbare na kama te ko sere fasama amma ka boru do ya ka do ke jamai hamiyo hamibana ala ka belo ya nene au hamiyo hamibana ala ka belo ya ala ka nga gele ya pa ala ka pa ko sallallahu alaihi wasallam amma yawa kutuba kemin ko fe ko inna akramakum inda allah ma jiben yedala bayne ala kullu atqabu ويبقى ما ينسى لنا الله أكبر أشهد منه أيسرع على النفوح يا بيوي من يتق الله يجعل الله مخرجا ويرزقه من الناس ويرزقه مما مثلنا عليه على بيبودا ديما قادما لما مما مثلنا عليه أبو شوفر سيلا أتو ديما لما على يسرع يسرع بدي أيسرع على النية أبي يروني أيسرع على النية والله أيسرع على النية أكلك يوم تقوي أكلك الشير تقوي فوفى نعم كذا كراكي أكلك حاشدي نعلى من صوح والله وكما حاشدي أكبو على يدي على كم منافقة فيه hashiri mandi alai amanae wale kama iblisa abi yala mama ali ni atisi kama kulu miro ni ro shumu delu ali na yisi ya be ko ni kama rato da Allahu ya manae atisi ya iblisa dono atara boroke fawuna free ojo mire ka tala ko iblisa do ko ne ka tala ko wala tuna du ko di ilawu na kwa mi boro do ni aya unano si na wawela kwa mambo iblisa afọ danve ka ko ala ka kemeni iflaka bi iblisa ko fo wona ma afọ ti bi afọ e toye afọ mami ka do ala ka kemeni iflaka ka ebe ha shiri ala ma so iko ita ko Allah o jama kulu de ka kai ka jama ne ko shia be wallahi mali be tele o bi ka nyuma to ho ki ka juma ba wallahi ni ya nyuma ndo ki ala de o ka do ne ina e ka si ba ni si la sai ba ye ende ne ki se ka ala ka kishi o kama ale ne ye ka ko ni ye saya fura ko ala ka saya ki se ko fura so ne mali ka saya fura ko gara ni ki ko de no me fa no da o ni fa ni ma wallahi asheri sharu swali madani haidara ama fo kene ina ama fo kene ina haidara dile ni ma bi ki ko na sanfe emira li mu'mini ala de dile ni ma e bi aka che be se ira ma wallahi kabila ke ama safo ala ka afe jama ba ko se bae nawle haidara ayatu akram mandanga wete jamati de se bae ayo nenge aya evide segu na segu ka kira buga bae kira segu ka kira buga kira kila ka mo teleke kata nyono kata mbala slawi ko no siri ko ko di no ko ka di o ma deri ka kira ada kala ni na wallahi ala ka sa ko dama assalamu alaikum wa rahmatullahi ajruka alama inshallah ala bakati Ipuranga shekwa de banu ko shekwa amodi siribe banu ma kasena ni de tuya kala sele kasle silamure jelema mundu na ko ni bere jele ka fota assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh نشكر شيخنا واستاذنا الشيخ احمد السبيلي جدير بالشكر نشكره غايه شكر لفضل جهوده وكونه معنا هنا شكرا جزيلا أبي أكرمه الشيخ أحمد السبيلي أننا أني أكتلك سوء أجراني ay dabuye flamu fo amena tuwa mina alaka ala waliani noyani amin ya rabbi ayo de fo kamene kena damna la fo mo min be
ni ye ɲuman kɛ n'i ka dɔrɔmɛ kelen donna kɛnɛ kan an ka i fo k'i waleɲuman dɔn ala k'a sara ka gɛrɛ a Sheikh Ahmad Sidibe kunun wula fɛ Sheikh Mahamudu ko an ma ko i ye bonya min kɛ a bonyana an ma k'an k'an sen se i fɛ ko ka taa bonyamasigi kɛ ye an taara fɔ i kɔ o y'a sɔrɔ i tun bɛ baara la i nana a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka jama bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ kɛnɛ wasara kɛnɛ wasara alhamdulilayi laɲini ye nin de ye n'an y'o de fɔ ko alakira ko n'i ye min kɛ e de b'o sɔrɔ mɔgɔ kana sɔn fiyewu dɔ k'i dan alakira ko la i b'a ye an y'a fɔ ka salon yan ɲina jama cayara ni salon ta ye an ko n'i bɛ kira ko la mɔgɔ minnu bɛ nangaruli kɛ a y'a jateminɛ waati bɛɛ i b'a ye minnu bɛ k'a kɛ olu bɛ ka yɛlɛ minnu bɛ ka nangaruli kɛ olu bɛ ka jigin an bɛ karamɔgɔ fo ka seko fo ka waleɲuman dɔn a diyara n ye a bɛnna an ma a diyara ala ye a diyara kira ye hali sisan ala ka sɔrɔta kɛ ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatili kɛ ala ka sabati assalamu alaikum kubura afo anambo ananga tuko bela jile fuka do kiramanda yana anga nyama ka fulido se ngambali ni ngambali min ta dabla min sana ala sana ka le sona sona ka ala ka adama de so nama kala ka sone ko nama yada ala ma songa ka fla folai shego amadu sindi bana manga singa Al-Salaam de makulu bɛɛ lajɛlen a ka foli kɔfɛ ka barika da ka aw ye Ala ni kɛnɛ in ka k'a diyara ye a bɛnna ma an karamɔgɔ kojugu k'a b'a fɔ ka segin k'a fɔ Alahu Taala ye min dɔn k'o wasara kojugu y'ale kanu k'a jɛ n'a bɛ kanu k'a bɛ foli ka kojugu la a foli k'a ka kalandenw na jamakulu min nana karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barika da a ko tile kalayara ko ka ca an kɔ dɔɔni a bɛ sira ɲini aw fɛ ala kosɔn kira kosɔn dalasi fa mugan bɛ yan k'a minɛ k'a di kojugu ma baɲama ka singambali ne mina ka di kojugu ma baɲama de ko ta dalasi fa mugan fɛ politiki tɛ dɛ ba ka na ta inshallah politiki ya barika ala ka ɲɛmɛ ala ka jugu fa nin bɛ bonya caman dɔn ne yɛrɛ min y'a ka jeli kan ala ye diɲɛ don o don la ne dugu jɛra dalasi ba tan de b'ale kɛ diɲɛ don o don ne y'o fili la o don ni sisan ne dugu jɛra dalasi ba tan n'i ye tile tan de ɲɛ wa kɛmɛ bilahi garabu dugu la yala ba fa bɛɛ sa ni sɛgɛ sɛgɛ min kɛ sɔn n'a bɛ se kɔlɛ ti yala ko hali maa min ye o tigi b'a dɔn o tigi bɛ se a fɔ tiɲɛ don an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka dugawu kɛ o tɛ wala. Assalamu alaikum. O konde ni ye kɛra fanda ɲuman ye ni alijinɛ ka so waritigi ba kilo bɛ kisi miliyɔn 5 bɛ e bolo bangi la wajulikɛ kɛnɛ kan e ma se ka wari bila tabali kan dɔrɔmɛ 10